Bi ame alamsala November kalo kleta anani samba fla animuga aninani abunu sokolindo ana maliko kanjien fanta anani bela jarale fe au pe folido kada uka wakati ochogo yaka au bismillah bi mali kuna funika bamananga kuna funia ulukeneka. Kuna fonia damnyala bi ame November kalo kleta aninani na ni ayo udo konifo ubamiri blakata samba fla animugala o November kalo kleta anani anga jamana nyema koro ni oye General Amadou Toumani Touré aleka tanya lo kelen kofe aleka shukuyo bekera ka beni November kalo kleta anani samba fla animuga domi koni malia uma koli nyejila malia uma koli duawula wa uma koli bunya masekila kata anga jamana nyema koro nyoro ni oye Amadou Toumani Touré bi okaba fana ma o miri segla kata ama kabine kata November kalo honi njora kasisi sama maubeka sege kaka jakoro olu chari ni atakala ya bolo sira saflola maubeka kumachema fo ni alaje ni misa koni warala machema dusukuna kadaka we ayiraka fo koka ito fangala ina fatido ngani takara de maubi soroka kashi inofe ko atete tiyo kumachema fo maliko ina ngabi ubeka beye unyela kere nela ayafo ko mi mauti keledo ore kama awe kelefo note mami be keledo oti kelefo taninto wa kofe ayira ko wala sanga sega ngaje mana ubasi kabo karo didenti kila ma yoro ko fo jamana krenti se ko fo ko bulu di nyoma ore kama ma fo anga jamana nyema wi o famuni upo njera ka fra yoga confederation sigi ko to la ko ayesi ama fo ala kanga jamana basiki ka atanye ni cheba no ko ni to la kere la Amadou Toumani Touré akida sayi alaka asarani akanyuma kelunyi aniche aka jamana jora aniche aka jamana kanuna alibi ambito November kalo kleta aninani okonyo ulula ni domba domi fanate bo anga jamana tariku konna la kasangani anga jamana nyemani oyi anga autorité munumbe ambulo ni wakati ukawulika jonu ka jije ukelenka unidi faso la kanani faso basikili kola bidon fana bi ni soja ya kadaka kasangani November kalo kleta aninani samba fla animuga anisaba okera salongo kidal region anga jamana finjigila ka ko ni sona kasika unindi min kera sababu ye sen ko ni dona kidal duguda fe anga jamana faso dion fe kadaka uye karogere dinetikila ma daga takabo andala ka kidali libere ka kidali segi malita yala bifana ye o sankele kanga jamana nyama fo ukawulika jonu ga chesiri ke chogo nyuma na fasola kana nikula ama fo alaka usara alaka jamana jo ukelegele na bela jirale ko ni tokola ama fo Assimi Goïta ani aka gouvernement ma bela jirale ko unichi okani baranyuma no kelila Isa ka ujimniye ale koni tokofo ma dogule nte mi yera konna mouvement M5 RFP koni o cheba dotunye aleye ni wakati ko fole na ale koni willa fangati glama olu koni fe mi yera koni kera sababu ye équipe d'enquête do koni willa kata sorfo aljabalala kasangani femi kunna shini ula da fela wakati uye katagani ayekalo kafo fangati glama ofeno ni wakati na yira sora ko wanani nyonche jamana ministry so minya shine de communication ko yomani ale kon boraka kuna fonia du ko malien bela jiralenga taika pisi kelengela bela jiralenga ko identifier ika kartinina o tokola ni o wulika jo damnela ko sani December ko kleta andru na tache ika pisu kana tike amwati mina ekosisa anga jamana marabulu chama ko ni beni mi metalike asongola kata sesegu yelimani ko ni ma ani marabulu chama uluka mana ganendo kasangani ni ko nyenye kadaka akmoko kacha ulula carte biométrique konte mamunu ko ni bulu do wera de ta ko ni mabo wa do ye anyi kanye soros ka dese umanya koni sorala o kama ofene be ka dama kashili ke ko fere jima be se ka soro ulu fana koni tawla ni atakalaje ala nga jamana fa ba konna la yono bama ko ma jima mi no munu koni ma carte biométrique wire koni soro kasanga November kalo kleta ani flatemeni samba fla ani mugana ni opena trata do ma anga jamana femi cour d'appel ale koni demandi rejeter la yini min koni tunkera femi politique to ma nyamata ani kiliminu koni minelendo kabini kalo duru bonyanko ko uluka blanyon uka kiri dunyo koni che femi cour d'appel koni bora ko la yini koni rejeter amaso oma ay ayira una to ko banan ni nyonche fokata se uka kiri don ulu koni ma Ambora October kalo konna la kalo mini abifo alema ko mois de solidarité wa kalo min tereno fene ka wele ko Octobre rosi kadaka akalo nya shini do femi shina bo ani wolo nyugula bana ulu koni keleli ma ore koni kama October kalo bana ame November kalo konna la November kalo fana ye kalo ye mi abifo amako Novembre bleu kadaka kalo fana tereno kanya shi femi karo ka fo cancer bana chela ka ulu feno ayira la ka fo bana in koni ka dogo anga jabana konna la ka fo cancer bana be chamuno koni mnenga abana in koni beno anga
ka jamana kɔnɔ wa bana juguba kɔni do o kama ni kalo yɛrɛ kɔnɔna la wuli ka jɔ na kɛ ka ɲɛfɔli kɔni kɛ cɛw ye u ka cancer kɔni o koɲɛw la a sɔrɔ cogoya ani tanga cogoya olu kɔni Ame taa yorosuka olu fiyeno kasangani kuno ngo Novembre kalo kleta ani sabaye kunnafoniya kɔni ndila femi yorosuka fiyeno uwa centre de formation bini obe formation agro silvo pastoral kɔni ke minan kɔni diru mani o do be tali ke uka fourage kɔrɔ min kɔni bi o glani na fo ka taga se u mako be jɔ baramina mununa o caman kɔni glali ma ka di u kɔni ma kasangani karo ka fo centre yɛrɛ kɔni ɲɛmaw ka fɔli kɔni ye u ye a jira ka fɔ ko ni mina kɛ dɛmɛba kɔni olu ye u ka kalanden fo ka taa se karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na u ka ni waleya in kɔni u ye a fo kosɛbɛ ka wale ɲuman ta ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaw kɔni ma ani dɛmɛ dibaw ma a kɛra tarata don Novembre kalo kleta ani fila sanba fila ani muga anani Seina Gourmani ale be Ansongo marabolo kɔnɔna la ma marifatigi bunatigɛbali dɔw kɔni de jiginna dugu kɔnɔ ka binkani wale ta ka ɲɛsin dugumaw kɔnɔ ma min kɛra ka dugumaw kɔni jawuli tuma min na u bɛ ka boli ka u yɛrɛ ɲini u kɔni ye u bolofɛnw cɛ ka taga ni o ye n'u bɛ tali kɛ u ka balofɛnw na ani u bolofɛn nafama wɛrɛ olu kɔni na ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli ye u ye a yira ka fɔ ni kɔni tɛ a siɲɛ fɔlen ni dugu kofɔlen kɔni binkani wale ka ta ka ɲɛsin ma ka u bolofɛnw kɔni daraki nka ala barika la mama joki mama bɔnɛ ani la wa mama tunu fana an b'a fɔ ala k'an ka jamana kɔni basigi hali bi nga bololo sira kunnafoniyaw la sekoli dɔn ko bina ko ka Mohamed Jabi ni ale dɔnkilidalaba ye an ka jamana kɔnɔna la ale dɔnnen do kosɛbɛ ka sanga ni Mohamed Jabi kɔni ka kɔɲɔw ye ni o kɔni bilalen do ka karido nata kɔnɔna la ni ala ma basi kɛ an na o de kama Mohamed Jabi tuba mina ani a muso Fatimni o ye a muso kura ye Fatumata Touré o talu ka mairie signé u bɛ ka na so mobili kɔnɔna la Mohamed Jabi a kɔni kumara a ye a yira ka fɔ ko ale furula ale ex ni o ye ani mamunu kɔni de la ka relation kɛ ka tɛmɛ ko olu kɔni tɛ yen nɔ tuguni wa ko olu de kɔni ye personne malchanceuse kɔni ni am se ka fɔ maa kɔni tere jugu ye o kɛlen kɔfɛ tuma min na ni o jabo la bɔlɔsiraw sanfɛ maaw kɔni ma kala turu a kan kosɛbɛ ka da kan maaw y'a bila nisɔndiya minan kɔnɔ a bɛ ka nisɔndiya yira o kama Kuruni Jabate ni ale kɔni Mohamed Jabate kɔni ka relation kɔrɔ dɔ kɔni ye ni ale ivoirien ye a bɔra a ka ja kɔni bila bɔlɔsiraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya TikTok min na a b'a yira a kɔnɔ ko mun de bɛ u se ɲɔgɔn ma mun de la a bɛ nin fɔ a bɛ ka fɔ ale min ma ko ex malchanceuse ale fana kɔni ye a ka vue de fɛ ale tɛmɛna ni ko kura wɛrɛw ye ale ɲinɛna Mohamed Jabi ko mun na k'a bɛ nin kɛ min na kɔni maaw bɔra k'a fɔ ko a kelen tɛ Mohamed Jabi kɔni ex ye ko mun de la a bɔra ka jabili yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛfɔ ka ɲa fɛn min ye Kuruni Jabate ye den kelen bɛ ale ni Mohamed Jabi ni ɲɔgɔn cɛ a bangera san 1948 1948 Moptika olu fiyeno Mopti marabolo bini a bɛ fɔ ma ko Soudan français o kɔfɛ a ye école interarmement de Katiri kɔni kɛ min na a ye kalanw kɛ yen o kɔfɛ ka kɛ commandant du RCP kɔni ye o kɔfɛ ka kɛ homme fort du mars 1991 kɔni ye min na a jɔyɔrɔ yera kosɛbɛ an ka jamana démocratie o koɲɛw la a bangera 1948 ni o ye san 1948 Moptikaw fiyeno Mopti marabolo min a bɛ fɔ ma ko Soudan français o kɔfɛ a ye école interarmement de Kati kɛ o kɔfɛ ka kɛ commandant du RCP kɔni ye min na a wulila ko l'homme fort du mars 91 ni o ye san 1991 wagatiw ye wa a jɔdaba yera kosɛbɛ an ka jamana kɔni démocratie koɲɛw la o kɔfɛ a kɛra général de brigadier en 1992 ni o ye san 1992 wagatiw ye o kɔfɛ a kɛra général d'armée ye en 1996 ni o kɔni san 1996 ani wɔɔrɔ wagatiw ye a nana kɛ an ka jamana ɲɛma ye 2002 wagatiw la ni o ye san 2002 ye a sigila jamana ɲɛma min nɔ la o de ye Alpha Umar Konare min na a ka manda fɔlɔ kɔni kɛra ka tila ka élu tuguni manda filanan ni min na a ka fanga kɔni banna ka bɛn 2012 wagatiw ye min kɔni kuncɛra ni coup d'état waleya dɔ kɔni min kɛra la fɛn min ye Amadu Aya Sanogo yɛrɛ kɔni fɛ a tanyana Turki kɛrɛnkɛrɛnnenya la Istanbul ka sanga ni Novembre kalo tile 10 san 2020 min na a ka janajaw kɔni kɛnɛ sigira ka taa da a ka cɛmancɛso la ka bɛn ni Novembre kalo tile 14 san 2020 a tɔgɔ Amadu Tumani Ture ni a furumuso tɔgɔ tun ye Lɔbɔ Traoré ye Amadou Toumani Touré a kɔni tanyanen kɔfɛ maliyɛnw ye a jɔyɔrɔ ye hali ni an tɛna fɔ ko i jɔyɔrɔ kɔni bɛ dɔn i tanyalen kɔfɛ maliyɛnw ye nimisa caman kɔni kɛ ATT kɔni su nɔfɛ min na a ye baara caman kɛ a ye monumentw jɔ a ye sirabaw dilan a ye dayɛlɛli kuraw kɛ a ye bolodi ɲɔgɔnma kuraw kɔni kɛ ni an ka jamana ba Maliba ye maliyɛnw tɛ sɛgɛ u tɛ ɲina minnu kɔni fɔli kɔ an b'a fɔ Amadou Toumani Touré i ni ce u ka waleɲuman olu kɔni na Amadou Toumani Touré hali a bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaya la a ma sɛgɛ a ma découragé k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw kɔni
bilasirali la a ma dɛsɛ hakilinadiw kɔni na wa a ma dɛsɛ sira yiraw olu kɔni na ka kɔn Amadu Tumani Ture kɔni tanyali ɲɛ tuma min na ni kudeta kɛlɛla a b'o la ka taa ɲɛmadugu Dakar min na a tagatɔla dugu la ka taa nka a bɛ segin ka na an ka jamana kunna don min na a kunbɛra min na a ye kumakan dɔ fɔ ko n bɛ taa don min kelen de taara maa ma bɔ n takuma kalama nka n bɛna don min na jama de bɔra ka n kunbɛn ATT nali o kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ maliyɛnw kɔni fɛ a yirala k'a fɔ tuma min na ATT bɛ tanya a ka biɲɛ foyi kun tɛ a bolo ni o ye a tɔgɔla fɛn ka da ka tuma min na kudeta kɛra la o bɛɛ lajɛlen minɛla la nka ka da o bɛɛ kan a segila ka na ba Mayeba kɔnɔ o de y'a faso ye wa a kɔni dayɔrɔ laban o kɔni sɔrɔla an ka jamana de kɔnɔna la an b'a fɔ i ka i da saya ye i da i k'i muɲu saya ye an tɛna ɲinɛ i kɔ maliyɛn si tɛ ɲinɛ i kɔ i ni ce i ka faso kanu na i ni ce i ka faso baara la Ala ka saya kɛ i ma lafiya ye Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw an bɛ kunnafoniyaw kuncɛ yanni nɔ de an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'o sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira la kunnafoniya jɛlenw bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw k'an bɛ sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ k'an ka jamana basigi